Karamɔgɔw aw ni ko aw dansɔgɔ an bɛ foli ni tanto ni waleɲuman dɔn an b'a di Diablo ka nin bɔlɔlɔ sira in filɛbaa kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma ani an ka abonné fɛn fɛn ni olu bɛ yen an b'u bɛɛ fo nin ye kɔrɔlen ko ye i n'a fɔ an y'a kɛ kɛcogo minnu na san tɛmɛnenw na ka tɛmɛ bi an b'an ka dankɔrɔbaw cɛla dankɔrɔba dɔn an ye o ɲini ani o bɛna sigi ka na baro kɛ an ka Mande dɔnni kɔrɔma caman kan nka kɛrɛnkɛrɛnnenya bi an bɛna baro kɛ fɛn damadɔ de kan o fɛn damadɔ in kɔnɔnaw la min ni a dɔnni bɛ a la kosɛbɛ maa dogolen tɛ barisabula an ni a delila ka baara in kɛ nin bɔlɔlɔ sira in kan kosɛbɛ nafaw caman sɔrɔla a la yɔrɔ caman ni o dankɔrɔba in ye jɔn ye ka bɔ Semana n'i ko Semana a bɛ hakili jigin cɛ caman na nka bamananw ko ten ko cɛfarin tu ye zaban tu ye ni dɔ tigɛra dɔ bɛ mɔnɔ bɔ bi an ni Yaya Tarawele n'a dugulen tɔgɔ ba Yaya Tarawele ka bɔ Semanakaw fɛ Sanaba Bala denkɛ ka bɔ Semana Ɲɛlɛlaraw ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ni Bayaro ye o Bayaro a bɛ an bolokɔrɔ bi an bɛna baro kɛ ni a ye kosɛbɛ Tarawele kɛ in a bɔra ka Mande dɔnniw caman ɲini Mande kɔnɔnaw la fo ka taa se yɔrɔ caman ma a sigilen bɛ an ka dɔnnifin ni dɔnnibɛ min kan ni Alahu subahana y'o nɔgɔya a ye o dɔnni in ma kɛ a bolo fɛn lankolon ye an bɛna kana kuma di a ma k'a bisimila baro kɔnɔ ka sɔrɔ k'an da don a ka dɔnni kumaba olu la ni ka olu walawala aw ye karamɔgɔ Bayaro i ni ko i dansɔgɔ baasi t'i la denbaya dun kalandenw baasi tɛ mɔgɔ si la alhamdulillah bi an bɛna baro ta an ka turabu so 16 kan turabu so 16 ka daminɛ na fo ka na bila laban na turabu den minnu yɛrɛ bɛ a kɔnɔnaw la turabu yɛrɛ fana dalen kɔrɔ kɔfɛ ko a bɛ se ka magu dɔ dilan adamadenya la n bɛ fɛ i k'i da don olu la k'o damadama walawala an ye barisabula e ɲɛfɔli o kɛra ka ban barisabula an ye baro in tako fɔlɔ min kɛ maa caman ye i dɔn an ye seereyaw caman yɛrɛ fana sɔrɔ ni maa caman yɛrɛ fana ye minnu yɛrɛ fana y'a jira an na k'a fɔ ko olu ni Yaya Tarawele Bayaro u ye ɲɔgɔn sɔrɔ olu yɛrɛ fana kɔfɛ fɛn caman yera olu kɔnɔ min ye ɲuman bolow ye karamɔgɔ Bayaro turabu so 16 kɔnɔ i yɛrɛ fana n'i ka turabu ye turabuden min ye n'o kɛra Bayaro ye n bɛ fɛ i ka dɔɔni fɔ an ye Bayaro kan ni turabudalaw yɛrɛ ko ten ko Jitigi Aliba i dansɔgɔ namara i ka ɲininkali diyalen ye kosɛbɛ i dansɔgɔ n bɛ foli bila lajɛbaga bɛɛ lajɛlen na i dansɔgɔ farafinna ani farajɛla i dansɔgɔ ne de ye Semana Bayaro ye i dansɔgɔ i n'a fɔ kɔrɔlen ko fɔ bi i dansɔgɔ n'i ye ɲininka turabu kɔnɔ n bɛ kuma o kan dɔɔni o diyara n ye parce que an wololen k'a sɔrɔ Semana de siga t'a la an bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ ta ɲini k'a fara kan mais an y'a sɔrɔ so siga t'a la i y'a faamu n'i ye ɲininka o la n bɛ foli di bɛɛ ma fɔlɔ i dansɔgɔ i dansɔgɔ i ni ko i dansɔgɔ n ko ten turabu den min bɛ yen ko Jitigi Alibayaro n bɛ fɛ i k'i da don a la dɔɔni i ka walawala Nabila Idirisa tiɲɛ de jigila ale kan bon ale ye yɔrɔ bɛɛ to ale sigilen bɛ faso kɔnɔ bon ne fana ye faso kɔnɔ ye turabuden ni a jaabira n ma kosɛbɛ ne ye ko kumaba caman dilan a la o de y'a to a dara n na ko Bayaro n'o tɛ ne yɛrɛ ye Yaya Tarawele turabuden ni a bɛ mago caman ɲa n'o ye Bayaro ye a bɛ musoko baara kɛ a bɛ gɛrɛsɛgɛ baara kɛ a bɛ ko ɲuman kɛ a bɛ ko juguman kɛ ko bɛɛ y'o kɔnɔ i sago la sago ɲuman bolo ma ye ko sisan ko a bɛ musoko baara kɛ mais a juguman sira kan dun a juguman sira kan olu bɛ yen kojugu kɛ hakɛ y'o la mais kojugu min tɛ ɲa kɛli kɔ o de bɛ kɛ donc ni min sera an ma o la k'an ɲininka n'i y'a sɔrɔ tiɲɛ y'i ta ye an bɛ se ka dɛmɛ i fɛ o la i sago la sago sagotigiya la o tɛmɛnen kɔrɔ kɔ ka bɔ yen n bɛ fɛ ka a ɲɛ dɔn u ka turabuden dɔ bɛ yen u b'a fɔ a ma ko gardien tontigi barisabula n'i ye turabu fɔ i ye aw de fɔ kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la i ye Semana fɔ turabu tɛ kura ye Semana tontigi gardien gardien ne ɲininka o la ale ye nafoloso de ye namara diɲɛ mɔgɔ bɛɛ ye nafolo kɔ bi gɛrɛsɛgɛ senkuru bolokuru o bɛ sɔrɔ ɲɛ min kan tontigi y'o dila mɔgɔ ma donc i n'a fɔ jama baara yɛrɛ kan sa feerekɛla e mago bɛ jama la n'i ye gardien baara k'a labɛn a labɛn cogo la k'a d'i ma ou bien k'a dabali kɛ i ye i la butigi nafa ou bien i la magasin da o nafa dansɔgɔ i n'a mɛn i dansɔgɔ i ni ko mais o tontigi nasira wɛrɛw fana b'i bolo a min ni olu tɛ kelen ye wa olu nasira bɛ yen ɲuman ni juguman la tiɲɛ kɔnɔ ko kɛ ca i y'a faamu an faw y'an kalan min na an'an karamɔgɔw a kɔnɔ ko kɛ ca mais n'i sera ma an bɛ se min na an b'a fɔ an bɛ se o la an b'o k'i ye mais an tɛ se min na an b'an faw ɲininka o la n'o
n'o y'an bila sira min kan i mago bɛ dilan n'o ye Dansɔgɔ i Dansɔgɔ o tɛ baasi ye ni o tɛmɛna ka bɔ yen an y'a ye lumarabilen cakɛnɔ dɔ bɛ i bolo i bɛ lumara bila baara dɔ la lumara ka ɲi baara in mun de baara dɔ bɛ i bolo i Dansɔgɔ ni ko namara n'i ye ɲininka o la o fana diyalen ye n'i y'a mɛn bi Semana Bayero ɔ muso baara nin yɛrɛ o de ye ne lancer kosɛbɛ kabako i n'a mɛn ne de bɛ se ka tubabu minɛ ne ye tubabu minɛ a ka ca k'a di farafin ma b'a dɔn tubabu minɛ man di dɛ ayi o kɛ man di i n'a mɛn a ye ne bolo lomara la ɔ mɔgɔ tɛ kuma Ala nɔrɔ n'o tɛ mago taamana d'i ma i mana se ka seki ɲɛnabɔ mɔgɔ bɛ se k'i jigi da o dabali kan o ye tiɲɛ dɔ ye n'o tɛ muso mana maɲanga cogo cogo k'i muruti ɔ n'an y'a yɛlɛ kungo la i bɛ fara ɲɔgɔn kan ka di cɛ ma minɛ o ye cogo min na cɛ fana mana maɲanga i n'a fara ɲɔgɔn kan k'i di muso ma lomara gindo o bɛ tɔgɔma ne bolo kosɛbɛ n fana n jigi y'o kan fɔ n'o ye n labila n'o tɛ n dalen don o la bon n fana y'a dɔn o tɛ n labila i Dansɔgɔ ni ko yarɔ turabu ko la maa tɛ se ka fɛn fɔ aw ɲɛna anw kɔni ta y'a arɔ tɔmɔtɔmɔni ye minnu baro kɛra an ɲɛna aw fɛ Sejuni il paraît que Sejuni nasira dɔ fana b'i bolo ko o bɛ ko dɔ dilan dɛ Seju nasira min ye ne bolo bon n'i y'a mɛn ko Seju ale ye Niso den de ye ale dalen bɛ nin na bon ninkanko bɛ dilan fɛn min na Seju de b'o dilan nin ye nintigi de ta ye a fana mago bɛ laɲini min na Seju b'o sama k'o d'a ma i n'a fɔ i ye place dɔ kɔ i dɛsɛlen k'o sɔrɔ n'i y'a baara o bɛ sɔrɔ n mago ye jama la ka nin dɔ karaba ka di dɔ ma n'i y'a kɛ o bɛ kɛ i n'a mɛn ale bɛ sanga ni mandiya ani dawula di mɔgɔ ma kabako i Dansɔgɔ karamɔgɔ Bayero ni o tɛmɛna ka bɔ yen an tɛna se k'an da se turabuden bɛɛ ma an ye tɔmɔtɔmɔni de kɛ a kɔnɔ mais n bɛ fɛ i ka ko laban mun sa n bɛ fɛ i k'a kɛ fayida ye ka di an kanubaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma sisan bɛɛ lajɛlen k'i nafa sɔrɔ yɔrɔ sɔrɔ a kɔnɔ kelen filanan fana ye mun ye Musa yɛrɛ fana cɛfarin baara minnu yɛrɛ fana bɛ i bolo e k'i da don la i k'o walawala an ye walasa faamuya ka se ka ko la i ni ko i Dansɔgɔ i m'a mɛn ko Musa o tɛ ko laban ye wa cɛ ni muso bɛɛ mago ye laban ko ɲuman na tiɲɛ don i ka ko kɛ laban hɛrɛ ni baden la siga t'a la i kɛ masaya sɔrɔ siga t'a la sigi Musa i yɛrɛ ye ko min fɔ o ye o ye jama yɛrɛ ye jama yɛrɛ bɛ jama baara bɛ baara ni sigi Musa i n'a fɔ maa min mago bɛ jama caman na a ka ca dɔ la i kɛra feerekɛla ye o i kɛra soma ye o i kɛra fɛn fɛn ye o e kɔni mago ye jama la mais jama min don jama hɛrɛma fana don u ni hɛrɛ fana bɛ na i n'a kuma mɛn i Dansɔgɔ ni ko o baara gɛlɛmanba min bɛ n bolo n'o y'a masaya baara ye o bɛ kɛ sagajigi jɛman na sigi Musa nin n'i y'o baara kɛ hali fantan ye a bɛ yɛlɛma i n'a mɛn mais a baara bɛɛ bɛ kɛ kungo kɔnɔ ni i y'a baara kɛ ka ban i bɛ saga in de kɔnɔ fara ale sɔn bɛ sama ka bɔ o y'a sɔrɔ a ni ma bi fɔlɔ n'i y'a baara kɛ yiri nin n'i y'a koko kile kɛ k'a labɛn ka bila ka di mɔgɔw ma o b'a fɔ ko alihamudulilayi i y'a faamu i sago ala sago sagotigi yala mais yala ne tun k'i ka fayida dɔ di maaw ma bari sabula an bɛna bɔ turabu ko in kɔnɔ sisan ka na ka manden dɔnni finma minnu bɛ aw fɛ mais fayida dɔ di an ma Musa na walima ni turabuden wɛrɛ bɛ yen n'i bɛ se ka fayida dɔ di k'a fɔ lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ ka se k'i ta tɔmɔta sɔrɔ o la maaw k'u t'u sigiyɔrɔ fana na ni ka o lajɛ voilà namara n'i ye ɲininka o la Mori Zumana n b'o di mɔgɔ ma i y'a faamu o ye kɛnɛkanso den de ye bɛɛ mago bɛ kɛnɛtigiya la ni gɛlɛya y'i sɔrɔ siri b'i la n'i ye walan sɔrɔ i bɛ Zumana sɛbɛn a so 16 dɔrɔn ka nasinin bɔ i bɛ dubalen ɲini kuru 6 ka nasi k'a la ka n'a tobi ɲɔgɔn ye i k'i jija i kɛ koko 6 sɔrɔ a la i b'a fɔ ko alihamudulilayi Dansɔgɔ i ni ko nin tun ye an ni Bayero ye turabu so 16 kɔnɔnaw na an ye turabuden dɔw ta ka baro kɛ ni olu ye nka o tɛmɛnen kɔrɔ kɔ an bɛna a ka jiri dɔnni kɔnɔ jiri bɛ mago caman dilan adamadenya kɔnɔ n'i b'a dɔn dɛ nka n'i tɛ a dɔn i b'a fɔ ko nafa tɛ jiri la mais ni dankɔrɔba in Semanakaw ka Bayero Baya Tarawele ka daminɛ yiri lili a fara a kolo a bulu a ka dɔnni fanga fana bonyana o kan kosɛbɛ kosɛbɛ Bayero jiri dɔnni b'i la kosɛbɛ jiri bɛ baara jɔnni ni jɔnniw k'i bolo a bɛ mɔgɔ furakɛ kɛ wa a bɛ garijɛgɛ ko baara kɛ wa a bɛ basigili baaraw kɛ wa walima yiri yɛrɛ fana bɛ se ka kojugu yɛrɛ fana kɛ i bolo wa
tiɲɛni t'a sɔrɔ ani fɛn caman wɛrɛw ani ko n bɛ fɛ k'i da don la i ko walawala an ye namara ne ka ɲininka o rɔ o diyalen n ye kosɛbɛ i dansɔgɔ n bɛ foli di mansa bɛɛ ma semanaka bɛɛ i dansɔgɔ soma di a n'a ba i dansɔgɔ n bɛ kuma u ka yamaruya kɔnɔ i n'a mɛn n'o tɛ yiri ye ko caman kɛla dɛ a bulu fara a fara n'a lili kan namara ne ye muso minɛla yiri yɛrɛ dama la ka sɔrɔ a ma se dabali ma kabako a tɛ tɛmɛ o kan i n'a mɛn mɔgɔ minnu ye farajɛla ko i kalele papiye t'u bolo ne ye o baarakɛla yiri la k'a kɛ dabalifin fana na o bɛ papiye fana sɔrɔ o seereya caman kɛlen o bonyamasegin caman kɛlen ye i n'a mɛn mɔgɔ tɛ kuma tɛ ka sɔrɔ i ma fɛn min kɛ ne yɛrɛ n'a banabagatɔ gwɛlɛ min na wuli yiri la o cayale dɔɔnin i bɛ bana furakɛ ni i yiri bɛ bana furakɛ ni yiri ye tiɲɛ don tiɲɛ don donc fantanya mana k'i la n ka yiri dɔ bɛ yen ko zɛrɛ nin jɛ jatigi faga Simbo o baara o ye baara ye dɛ mais a kɛ man di ten i n'a mɛn ko bɛɛ n'a wɔsira don min tɛ ɲa min kɔ o tɛ ɲa o kɔ n'o tɛ yiri ye tiɲɛ ye yiri ninnu na i ka garijɛgɛ baara dɔ bɛ yen an b'a ye fɔlɔfɔlɔ i tun bɛ taa sɔrɔ anw ka yiribɔlaw u tun bɛ yiriw bɔ tanaw caman tun bɛ kɛ yiriw la yiriw yɛrɛ fana n'i y'a bɔ k'a di mɔgɔ ma diɲɛ baara o baara la i bɛ sɔrɔ kɛcogo yɛrɛ fana bɛ a la nka ne y'a ye ne y'a mɛn e bayaro ye i bɛ yiri dɔ bɔ ka garijɛgɛ baara kɛ ni a ye garijɛgɛ baara in ni a kɛra kolonkala musow bɛ susuli kɛ ni min ye o saba de bɛ ɲini ka taa da a tigi bɛ a ko n bɛ fɛ k'i da don nin na ka nin walawala kosɛbɛ ko n'i ye ɲininka o la namara o diyalen ye an n'o janjow kɛ semana ye o i n'a mɛn o tɛ yiri wɛrɛ ye saguwan n ye baara kɛla o la kosɛbɛ kosɛbɛ ni juguya b'i kɔ e yɛrɛ mana nafolo min sɔrɔ o tɛ ka se ka basigi i la ko biyɛ fisi fasalen wa jɔn bɛ o mana miliyɔn 10 sɔrɔ bi a bɛɛ bɛ ban bi ni ala y'an gɛrɛsɛgɛ don ɲɔgɔn na i la nafolo bɛ basigi o dansɔgɔ faden janfa mana kɛ i kɔ subagaw y'a minɛ n bone wo n dabalilen n'i y'i ko nɔ i b'i i si hakɛya dan sɔrɔ i dansɔgɔ i sago ala sago sago tigi ala a ye kola kolonkalanden 3 kan k'o ko kelen pe i n'a mɛn ala bɛ sɔn ka ko dɔ kɛ o fana bayaro sisan an bɛ bɔ kɔrɔ k'a fɔ yiri kɔnɔnaw la an y'a ye semanakaw fɛ yen basi dɔ bɛ i bolo basi in an bɛ se k'a fɔ manden basi dɔ don dunun tuntu senba 9 senba 9 duntun voilà senba 9 duntun i ye basi nin ɲɛfɔ an ye ka tɛmɛ mais basi nin kɛciw an tun b'an da don a la ka walawala kosɛbɛ i bɛ se k'i da don basi nin kɛciw la wa namara n'i ye basi ni ka baarakɛta fɔ a tɛ ban a kɛ ca kojugu i n'a mɛn ne ye tilanton caman kɛ sanutigi ye a rɔ a bɛ sanuko baara yɛrɛ yɛrɛ kɛ o dabali bɛ n bolo dɛ mais n b'o fana kɛ ni basi nin ye ka caya i y'a faamuya minnu ye damanda la n'u tɛ ka se ka sanu sɔrɔ n'an bɛnna fɔlɔ n'an y'o a baara ye u bɛ k'a sɔn i ye i bɛ sanu sɔrɔ o ye cogo min na jama fana bɛ ten a ka teli olu k'olu fɛ kabako i n'a mɛn i sago ala sago senba 9 duntun ni subaga b'i kɔ n'i y'a sɔn subaga bɛ tila i bɛ tila subaga la i dansɔgɔ i dansɔgɔ i ni ko karamɔgɔw bɛ yaro dabari minnu bɛ kɛ bunadamadenw na k'u ka kow tiɲɛ dɔw yɛrɛ bɛ yen i b'a ye ko ɲalen b'a u bolo i b'a bale ka tiɲɛ ten caman bɛ yen an b'a fɔ ko ala ko don nka sababu laɲininen sababu wɛrɛ fana bɛ se ka kɛ k'a tiɲɛ i bɛ se ka sababu laɲininen tiɲɛ wa i bɛ se ka sababu laɲininen tiɲɛnen fana dilan wa namara dɔɔni yɛrɛ dabɔlen o kama ka fantan kɛ fama ye i n'a mɛn mɔgɔ min na fɛn tɛ ka basigi k'a dɛmɛ a kɛ basigi i y'a faamuya n ye so la kosɛbɛ kosɛbɛ bon an bɛ kuma ni seereya ye i n'a mɛn o caman tɛmɛna an bolo bon yɛrɛfɔ man ɲi mɔgɔ wɛrɛw de b'an fɔ siga t'a la i sago ala sago n'o tɛ ko caman tɛmɛni ne ye siga denmisɛnnin ye mɛ ko caman tɛmɛni t'o la yanni an ka baro kun cɛ n bɛ fɛ i ka i da don i ye kalan kɛ bonda minnu na barisabula ne b'a dɔn dɔnni in kɔnɔna an bɛ se k'a fɔ i ye dɔnni bɔnkɔnɔden barisabula n'i ye semana fɔ i ye dɔnni dugu fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya na i bɛ bɔ semana sigida min na ko ɲɛnila dɔnni dugu bɛ du dɔn n bɛ fɛ i ye kalan bɔ yɔrɔ minnu na i ka nin dɔnni ninnu sɔrɔ kalan bonda minnu na i k'i da don o la i k'u fɔ an ye. I da sɔgɔ i ni ko namara n'i ye ɲininka o la o diyalen ye ne yɛrɛ kalan ni so ye o i n'a mɛn depuis san 5 i bolo bɛ don tiɲɛ yɛrɛ an bara ye n'i ye courage ta k'a ɲɛɲini i b'a ɲɛ sɔrɔ i y'a faamuya ne ye kalan kɛ semana yɛrɛ la ye n faw bolo n kɔrɔw bolo ani n mɔkɛw bolo mais précisément n karamɔgɔkɛ o ye mansankɔrɔ ye
ale de ne ka tiɲɛba jɛnjɛ dan sɔgɔ i n'a mɛn i sago ala sago n'o tɛ ne kalan ni so Bayaro u ka fɛn dɔ bɛ yen u b'a fɔ a ma ko fantan marifa n tɛ fɛ an k'an da se fɛn yɛrɛ ma kosɛbɛ fantan marifa b'i fɛ wa i dan sogo fantan marifa bɛ ta waati jumɛn ni waati jumɛn i dan sogo o bɛ ta kobilen ni kobilen de i y'a faamu dɔ ye n ka wari dun o tɛ fantan marifa ta kun ye o ni jɔ de y'i fantan namala tɛrɛn bɔsi la ou bien k'i muso bɔsi la fantan marifa bɛ ala baara kɛ yen folikan laban jɔn b'i bolo ka di an lamɛnba jɛkulu an n'an lajɛba jɛkulu kelen kelen bɛɛ ma i dan sogo an ka bi baro bila yan n bɛ foli kɛ najɛbaga bɛɛ lajɛlen na i dan sɔgɔ a cɛ n'a muso farafinna ani farajɛla ne de ye Semana Bayaro ye ka foli k'u bɛɛ la Semana fana bɛɛ tɔgɔ la i dan sɔgɔ namara fama ka foli k'i yɛrɛ la a diyara n ye kosɛbɛ ala k'e jigiyabolo sinsin amina ya ka rabi labanko ɲuman di i sago ala sago ala k'e Mali koro lasuma amina ya rabi k'an kisi kasara i ma amin i dan sogo i ni ko i ni ko an bɛ foli ni tanto ni waleɲumandɔn kɛrɛnkɛrɛn ka di bɛɛ lajɛlen ma maa bɔra ka Semana Bayaro Yaya Tarawele Baya Masankɔrɔ ka kalanden ka bɔ Semanakaw fɛ yen a ka nin seereya minnu lamɛn sisan an bɛ bɛɛ fo ni ala sɔnna ma baro in tɛna dan nin ma don wɛrɛ an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ baro in tɔw caman bɛ yen an bɛna da don fɛn caman wɛrɛw la minnu tɛ nin si ye k'olu wala aw ye aw ni ko aw dan sɔgɔ ani ta ani bɛnɛ aw kan bɛɛ dankɔrɔba baro ta ko wɛrɛ ale kɛnɛ kan